ay ko bene ma be boka na sandron ma bladana na nganti musuli allo madame ete kana leya ah mena bi fena kono tinsade abana menale ala nene moi je sais retard daga wuli mondial ala maram mera kalama bigo mi maja ma kilimi ka ne toro du ngono tukoya mina ala doro ne bado ne ere din ere farali mo ne na ko do wa kala dum na ne ka du so ko ba ka no wonte mo nyana yoro de wallahi ala ay ne to dore dom ne be so nga poson nga kono bi an ne ta gede kuma te dawro jangu mu kana puro ni mu kana o be ni faka ka bidara puro ni kile me ka dadila ha so mo la ke ka to diga da kono awo ngoro duna ko bira nuna o ya ko bani kana ni fone yana jani mele no nyere kan ko ko belembe abana nyame o dogo ke ne na bena awo ka bo dugo ka ne do ka sunu ci lela ka so ci la fene wa ko ne ma kala jambere ka ko ne be français sugu mu fo ko ne ma nyi ni ka français era ko ko be ne datu ale ere be sewa ale dana jardina ne fa ma usana ni pa ne santa nga premande la o te ko jugu yo o ko jugu ni maram o sanjoli santa premande ke ne na mo fere ma ci ka ta wala ne mo usano e ai ne le tona sa sabali ne mo fonya na rezoli ami ka muso ba ka kuma de la ko ko bla be kana me o be ta me na la ni kila sona ma pa me le ba da sa atsika la ka lewo oli fa ka boka na soro yani zoli ba fa ka na re mina wara golo mina ira la ko le tigere sidi barabana ni dono yo ni desana da to ma ba bele musiri ta kasara ka di ba ala ma bi yere ke mo mi ato yo ko zoli itna na yela ko fiena kunna sin koro ne de tara restaurant VIP la kansi boko nyere ne nyebe ko do sigile na chegai lo ko sireni okay abana dore matere jana ka man ba be nyogona man ba be nyogona man ba refle ka message ci go mane tento ko way kale go le go male ka telephone ta awo go fele be mi fa yana kale be ta ku fe kata ku fe re be ta ku fe man ba fele sna ka répondre ko kale be ti nyesi 3e poma ka yere fa ko la kale ba yere fa ko ba ko ban pew te deni fele ma gele agoyi mo deni sna kana tabajini feo barabana ka message ci doro kale yere ta 2e pona premier fois je mettais ça adenge ok barabane donc famille be dadile famille be dadile adalo wala mu ye 200 millions chamo ko be tugo ayde 400 millions 400 millions ça va moi je n'ai pas ça le seul visa le yame pas de mi to ko fare nena de ne ma woti la ko c'est ko fait comme ça ok ala bolon bilado bébé mec là 200 milliards problème fouille ta ni 200 millions ko nyada be keta ki miri fana fami taw tika mulu bala akma si yoro o maglanga nya ko 200 millions batara di maga na mo go bu ba kene ma wai ba tuko di kabine ni deni ye ko ne ado ka ko ne ka jina tika gila iduna ki ka defu mi ni ma se ka defu restaurant kuma te bagima iflon fle e bureau kono ala da orange musoni ni mali tele musoni me kuma me ko ko nyo kana ke na fa fu ti lay kane ka dite chaw dala te me ma edu ni ga war sama dum ko ne yo do yi jak ya yo mane ye balle mi nga yo fu yedi ani ba de fer la ki ne ma la mona ne mu mulu bale ko point ngani deni ya tuni muso ko do ne ba ko deni le te dore dom maram ye ni fone yana fe ma ke suina o e dime ai ibu ya she ko mi foke me fe ko de glanga dima awo bibi na be gelea muso ko ba shida ti ba mi ibo tu kere fe blia nga business be de jole no mente dore dom suina ai mi aka ko de bani na ga bibe wele folo allo fous allo bibi mi ok na prosu Allô? Allô bébé? Ouais. Ni ga na soro so kuma chama dabla.
Ça va bien? Ko bɛ kɛ? Bon. A dun mun fɔra k'an k'olu bɔ a la i sigi. E bɛ de tel. Ne mamuso de bɛ ka ne tɔɔrɔ. Su ko ni dugusɛjɛ. Ko f'ale ka fɛn dɔ de ɲini ne ma ne ka taa ten cogoya la. Ka fɛn dɔ ɲini e ye. Awɔ. E ka kɛ cogoya la. Awɔ. Ne m'a faamu. E m'a faamu yɔrɔ. E k'an kɔnɔ n'a yɛrɛ bɔra a b'a expliquer i ye. Ok. Ma gɛrɛ ka na kɛ. I bɛ t'a la. Zoro. Ok. Nja. Oge. Ojma. Ma. Awɔ. Semua kata. Ça va. Kita mayat. Ipat. Masih foot. Berbagi tal. Anda. Mbak. Yéen. Basi fa ite. Am de. Ini mana nyadon. Oui, effectivement. Ngai nyadon ko effectivement itu mul berada bla. Ah. Non. Ma kɛ dɔɔni sa. Léegi dina. Dakar. Nta toog ak Dakar. Nene kala Dakar wakati ini. Ayi sa faamu ma ye. Ay. Ok na. An bɔtɔla Dakar aéroport yɛrɛ da fɛ. Eta ini. Ma passeport bɛ ne bolo koyi. I ɲɛ bɛ ne la i tɛ n dɔn dɛ. Ayiwa. A bila a ma ɲi. E ma fi fam. Aka intinya nene kira jiga desa. Amali kata ni Dakar an to kala majam cuman mo fena gasa. Ma fane ko tene mam ga dinu yoro ke na to la ko klenani. Itari yara to Dakar. Aku la saw. Ma ka taga. Ma bɛ fɛ k'an furu de. Ok. Ma nin ye waritigi ye koyi. Nene. Nam. Ete cɛ dali. Cogo di tan? Cɛ de bi n'a to kanu na. A ɲɛ bɛ worokiya la. Awɔ. A bɛ fɛ ka kɔnɔ da Mariam na. Fatimu furuko b'a kɔnɔ. Ma wari dun bɛ nin kun. A tilala. A tilala ka ban. Wari in dɛ. A b'i b'a fɔ yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Awɔ. Ni ɲɛmɛrɛ b'i ka du kɔnɔ. Ɲɛmɛrɛ kɔni bɛ bu de fɛ. E ye ɲɛmɛrɛ hɛrɛ la yɔrɔ jumɛn ni ɲɛgɛn kɔnɔna tɛ. Wala o ye ɲɛgɛn kɔnɔna ye siga t'o la. A ma gɛlɛya. Sukoro n'i ye sukoro bila so kɔnɔ sa. Kile kelen bɛ don a la. N'a donna la n'a bɛ sa de. A bɛ sa. Wa cɛ ye kile kelen de. E ma kana na siran fɛnɛ sa. Ninnu tɛ furukɛlaw ye dɛ. Ninnu kɔni ninnu ye dɔkɛlaw ye furukɛla tɛ. Cɛ ni ɲɛ lajɛ. Ka harasani dilan k'a bila aw kɔni ɲɛ bɛ cɛmaninw nunkala de la dɔrɔn. Aw ɲɛ bɛ nunkalaw de la aw ɲɛ tɛ pɔsiw la. Nu. N'i y'a ta n'u ye nege de balo. Cɛ ka ɲi bɔsi. N'i y'i ta cɛɲa fɛ ka furu. Cɛɲa de bɛ ne balo. Ayi cɛya n'an balo. Bakariba filɛ nin mɔkɛ bɛ a sara nka hayi. Cɛ tun b'a kunbɛn. Ma. O kelen tɛ n bolo koyi. Ni dɔ wɛrɛ bɛ y'a wele. N bɛ n'o wele A sisan. b'i kun. N tɛ malobaliya yɛrɛ. Allo Soupinpin. Ko jumɛn? Oui, my lover. Viens ici s'il te plaît, j'ai besoin de toi. Ok, j'arrive tout de suite. À tout à l'heure, bisous. Merci. Ayi ne ye nin faransɛ dege yɛrɛ sinon ekɔli kɔni tɛ. Ma kɔmi sanga bɛ ghetto kɔnɔ de ma. Oui, mon amour. Et Niamey sigilen na aw ka da la yan nɔ dɛ. C'est pour vous? Awɔ i bɛ se ka na dɛ, viens Ah, ok, bébé. il n'y a pas de problème. Wa filɛ ni. Bonsoir, Nanette. An ce awa ne ta yan. Entier, entier. Ma filɛ ni ale de bɛ fɛ k'an furu. Oui, oui, c'est moi. Nin dun ka dɔgɔn kɔni. Ka cɛ yɛrɛ bɛɛ de b'a ko ɲinɛ. Ma kana sarteli fɛnɛ kɛ sa. Sabu tele kɔtɛ sa nka i ka cɛ fana ɲini min ka kuma dɔɔni dɛ. A bɛɛ filɛ. Jɔnmɔgɔla de ka kɛ koyi ma. Awɔ wa n denkɛ jɔnmɔgɔla ko tɛ n'a y'a sɔrɔ fɛn tun b'i kun san b'a sɔrɔ i ye fɛn dɔ kɛ o. E ma fɛn min kun ye. Kana musokɔrɔba sɔrɔ du kɔnɔ ka foli kɛ e m'i bolo don e kun fɛn b'e kun. I ye baara min kɛ o f'a ɲɛna ba ye. Voilà, mo ko yɛrɛ de fa ye tan ne de Sipsi Craps i b'o dɔn ne de y'o PDG. Oui, donc comme furuko kuma tɛmɛna ni denmuso cɛ. Voilà, Sipsi est général à marier. Donc a ka di fana k'a ka vie changer ka bɔ nin vie misérable in na. Donc n bɛ so ni fɛnw jɔ o ye si possible. N'i tun y'i ka veste yɛrɛ ka da nɔgɔlen don i t'o lajɛ dɔɔni. Non, ça c'est pas un grand problème. Komi ale ko k'a bɛna an ka vie misérable dilan e dun ka veste wɔsi ji kasa fila la fo k'i kan bilen.
Itu gelap itu ko pula. Ma yɛrɛ de bɛ mɔgɔ lamaloya ko Ne na furu ka lajɛ de ka cɛ ye ten ka tugu a kɔ f'i ka lajɛ n'a sɔrɔ cɛ jɛlen don cɛ dɔw bɛ yen u jɛlen nka nɔgɔ b'u la ne ni ala cɛ a tɛ sama foro la. Ma o ka ca dɛ mais ne t'o ye. i yɛrɛ tulo. Cɛ dɔw bɛ yen hali n'u y'u da kɛ tan ayi i sara. Walayi o ye tiɲɛ. Sɔngɔ min t'e bolo o ye ni tiɲɛnen ye. I bɛ ni cɛ ni sigira kasa b'a kɔ a tɛ sɔn foyi ma bɛɛ se kɔni b'a la. T'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ani a bɛ wuruji de kɛ yɔrɔ min kasa da kɔnɔ. Mon amour. Oui, Comment tu gagnes mon femme après, je reviens. Ok, il n'y a pas de Alors, problème. je reviens après. Comme j'ai une petite commission là, je dois aller là-bas. Il n'y a pas de problème. Voilà, donc je vous donne au revoir. Ok, ben, Appelez sa maman. Ok. Ok, à plus. À plus. Oui. Ale yɛrɛ ni tuma ni min bɛ ka sanga la n'o bɔn bɛ so kɔnɔ i b'a fɔ ko dɔnkili da la. Ma yɛrɛ ko sugu dɔw yɛrɛ de kɛ mɔgɔ la olu ma ɲi sa kana mɔgɔ lamaloya sa. Ne ye ko ma kɛ sigida bɛɛ ye yan. Ko ne mamuso ye vie ni ne ko min dɔrɔn a bɛ yen. Mais i bɛ k'an lamaloya sa. E fana tɛmɛna n'a ye wagati min ni sisan tɛ kelen ye dɛ n'i galalen don i t'o fɔ. Jɔn galalen don. E ka mobili kumabatigi nana n'a nana tɛmɛ 20,000 di o ka fisa o. O cɛ ye mun ye hɔrɔn ye. Cɛw de b'u bolo fifa ka don so kɔnɔ ten k'u bolo fifa ka bɔ ten. Wa n'ala ma farati nin kelen de bɛ fɛnɛ kɛnɛ ma hali e yɛrɛ ma. Kɔlɔkɔlɔ la. E bɛ ne dɔn. Ne t'i dɔn. Ko n'o lama de kun da sinon bi i tɛ foyi ye. I kɛ pewu. I bɛ bɔ. Kura wɛrɛ bɛ n bolo ma. I m'a fɔ ko nin ka dɔgɔ wa. Ne na furukɛla. Ayi n'i ye nin ye dɔrɔn cɛ ko kuma bannen yen yɔrɔ la. Furukɛla wele n'i ma furukɛla wele ni min ye dɛ i kelen sisan kɔni i b'a fɔ. Allo. Allo. Daddy ça va? Ça va e yɛrɛ don kɔrɔ bɛ bɔ i tɛ la. E bɛ min? Ne yan. Awɔ. Ne pilɛ service la. E ne ka dɔgɔnɔ fama na sa na i b'i comporter. E bɛ bɛn ne ka n'aw yɛrɛ bɛ yan. Awɔ n bɛ fɛ k'i yira maa la. Pilɛ ten i bɛ na sisan y'a ban. Ok à tout à l'heure. Awɔ. Maa nin ye dɔgɔnɔ min mariki ma ye dɛ. Multimilliardaire den de ye nin. Ayiwa. Ka nin miiri ko dɔgɔnɔ don dɛ. K'a dɔn kɔni ka wari di tɔ. Ka bɔ kulu la ka taa wari di dugu ma o ma nɔgɔ dɛ. Mon trésor caché. Pilɛ ten ani kɛ ne ba. An b'a ani cɛ ani kɛ. somɔgɔw ani baara. An b'a somɔgɔw don. I fa ka kɛnɛ. Alhamdulillah. An b'a. Awɔ i sigi. Ani kɛ. Awɔ n mamuso filɛ. Ani kɛ. Ani baara. Awɔ. Komi ko i bɛna n furu. Baasi tɛ. Vraiment ne ye ku se wa. O félicé don. Donc pilɛ ten ne b'a fɛ ka e ka mɔden ne bɛ fɛ k'a furu quoi. E y'a ba ma. Ne kɔni ne y'a furu dɔrɔn ne b'a ka diɲɛlatigɛ ne bɛ bɛɛ bali. So kura mobili kura ani a bɛ fɛn o fɛn asa fɛn o fɛn n bɛ bila a bɛ taa Dubaï a bɛ taa o bɛɛ kɛ. Maa yɛrɛ an tɛna t'i bila ka taa Amérique. Ayi an b'i bila an bɛ taa Makan. E de ka moto jɔ k'a mabɔ da la. Walima e tɛ mototigi e kun tɛ di ale tɛ. Ale de don. I tɛ mobili san i yɛrɛ fɔlɔ sani i ka moto san mɔgɔ wɛrɛ. Ka na ne bila ka taa Makan mobili san i ka don o kɔnɔ o bɛ wusa i ma ni Makan taga ye fɔlɔ sinon n denkɛ. Ayi moto in ne bɛ taa sabudɛ embouteillage a ka ca quoi. Awɔ Donc moto in ne bɛ taa dɔrɔn ne bɛ sira nin ne bɛ dérouiller la. Bamakɔ kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔna kɔni nafolotigi ka nafolo sɔrɔ ka tila ka moto kanu o tɛ tiɲɛ ye o. Ayi o ne kelen don quoi. Ça veut dire ne bɛ exemple ta quoi. I n'a fɔ tubabu ninnu u bɛ mun kɛ. Tubabu milliardaire a bɛ moto nɔgɔso a bɛ boli quoi y'a ba ma. Donc support nin a bɛ n'a bɔ support quoi. N denkɛ n y'a mɛn an bɛ tila k'i wele y'a mɛn. Pilɛ ten. Bébé ne bɛ taa. Pilɛ ten. K'an bɛ o la y'a mɛn. Awɔ. Ne nana nin ye trésor cassé k'i bolo fa ta hali warijɛ gosi la. E ma. Warijɛ kelen ou bien fo 3 nin kɔni ye saraka ye sa o. Maa yɛrɛ de ka kuma ka ca kuma dɔ. Nɛnɛ. Cɛ joli de nana présidente ye i banna o bɛɛ la. E yɛrɛ k'a to ta sa tɛnɛbafin denmisɛnnin min bɛ yen a tɛmɛ o tɛmɛ mobili ɲɛnama na don 6000 di ne ma. Ne t'o don fɛ yen ka na. I bɛ t'o nɔfɛ ka na. I bɛ furu ɲina. Ala k'o kɛ koyi. Ɲinan ka jan nɛnɛ i pɛrɛnɛ e ka mariage bi e bɛ taa bi n'a ma kɛ i ka ku bɔnna. Ne kelen mamuso VIP. Ayi. Ala k'o ye sa. Ko ne nɛnɛ fana bɛna taa. Allô? Allô? Oui, allô? Chérie, Oui, c'est comment? ça va bien? Oui, tranquille, et toi? Tu fais quoi? Et juste assis devant la porte. Je pense très fort à toi. Tu peux venir chez moi? Ah bon, t'es sûr? J'ai juste envie de te voir.
Moi aussi, ok, j'arrive tout à l'heure. Ok. Bisous. Ok, bisous, à tout à l'heure. Ne vous m'attendez mini. Chouchou. Chouchou. Bonjour. C'est comment? Ça va bien? Quand il y a Allez, ça va et toi? Où est-ce On dit quoi? Maman me sauve pour 500 000 là. Bonsoir. Mais elle va bien, j'espère. Oui, elle va très bien. Tu bonsoir. m'avais trop manqué, mon Toi doudou. aussi. Ça va bien? Ouais, alhamdulillah. T'as mangé? Ben ouais. Juste. agato de mɔgɔ dɔw kan ka na wuli ka taa so Aïe, awɔ Papa Soa. awɔ taa La vie, la vie, la Où est-ce qu'il vie. est donc? Non, quand tu connais pas quelqu'un, Oh, il faut chercher à connaître la personne. kamana ni portu fie bamakɔ fana an b'a dɔn o ye gori jɛgɛden ye Je me présente, je viens de l'Allemagne. voilà, ballon Je suis le footballeur international Djadje Samasekou. Je joue à, voilà, à Offenheim. e ni balo kun tɛna kɛ ɲɔgɔn na mɛ e ni portu fie ko ne kɛra teri yana samase kun e don ale de t'a ta kan ye Awɔ. min bɛ to ka bi don corner la tɛ ale ayi ale n'ale don Oh, ama kobe. i sigi tigɛ i sigi Non, i non, non. gun a la i gun Ah, kan gun. i gun D'accord. layi dala ma dara sigi wallahi basi foyi t'an na jaja portefeuille bɛ minnu bolo olu yɛrɛ ye gɔrijɛgɛni ye e ka nin ye portefeuille nɛgɛlama ye nin ka ɲi n denkɛ ya a kɛ to kuma n'a na cogo ayi awɔ a ka ɲi mɔdenya kulonkɛ Ouais, non. Je comprends. awɔ mɔden Tu voulais cɛmanin tɛ juste n me bolo taquiner, hein? awɔ cɛmanin tɛ n bolo n'i ye cɛmanin ye ka ban n b'u takini mɔgɔkɔrɔbolo ninnu i ka fisa ha e ma pɛrɛn furu kama Bon, franchement, je suis là pour ça. Il va tout au grand-mère. Aïe, attends, mais Il va à ma mère. Ok, bon, ma fille, pour mon caméra, c'est bien. Voilà. Et il m'a dit, à 4 ans maintenant. a bɛ sisan Bon, donc, on me fait à Furu, à quelqu'un, de Umbaï. fɔlɔ furu sara de Ah, non, ni cɛ gana ye fɔlɔ ma fɛn furu a kun ka di n k'ale kɛ fɔlɔ ni laban ye Sirani ni n'a nagare. y'a sɔrɔ i tun bɛ se k'a di n ma furu la. n kɔnɔ Ok. u ye fɔkɔ balintana don Ballon tana de wari bari ba. o kɔni f'an ka piège dɔ la k'o kɛ un coup ye Aw bɛ fanga kɛ cogo di sisan? an t'a fɔ a ye n'a bɛrɛ na an k'a su a kan Juna ma. bila ka kuma bamakɔ musomanin ɲɛ tana ye balintana ye dɛ o kana k'a bɛna na dɛ Fɛnɛ ye tiɲɛ dɛ. sow b'u bolo Awɔ. Mama ka manaji kɛra ni ɔrɔbu min ye. O bɛ so kɔnɔ an b'o ta. kana ta ka ɲɛ dɛ kana ta ka ɲi jɔra ye ni mɔkɛ de ni fɔ n ye ko a tɛ se ka ban a da sigi Mais fɛn dɔ bɛ yan. a kɛ a ye Foyi tɛ chéri. foyi n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ se ka ko in yɛrɛ sigi sisan Ah oui, na furu siri sisan. Sisan. Alhamdulilah, bon pɛrɛnna. Mais a ko nin furu jeli tan o man di. E ma fɔ k'a bɛ kɛ sisan. Sisan. N bɛ n ka jeliba wele. Alhamdulillah. Donc comme ça. n denkɛ ye furukɛla ye Bana de ma. Voilà. Allô? Oui, alors? Jeliba. Ah, I bɛna an sɔrɔ saturu ninnu fɛ yen tout de suite là. et Allah. Voilà, an bɛna furu siri. Alhamdulillah, Rabbil Alamina. i kɔrɔmuso ka Segu sama seke. Ay, ne wele ne bɛ na koyi. Oui, ko ne jaaje voilà i bɛ se ka min fɔ. Ah, ko na bɛna. Ko ne jaaje ko ten oui, i y'a faamu wa? fini in don jala i kɔrɔmuso ka fini fili ka na i kɔrɔmuso ka fini fili Jaje sama segu. Ay, ngo, iya sule mu diyan. Mugo de to, mena sisan, mena, iye. D'accord, Ay, problème ni pas là, c'est jatigi bon. wele kɔni, i bɛna ale ka wele kan lamɛn. Ok, bye. Sige, alhamdulillah, Rabbil Alamina. E ɲɛ tɛ ne ka hɔrɔn kɛ cɛnin sigilen na. Ala sa, finmani sarama, n'a bɛ yɛlɛ fɛ, a bɛ yɛlɛ musɛ, i n'a fɔ gilasi kuru de bɛ bɔ a da. Ne ko, Ala, ne ka hɔrɔn kɛ, i ye n wele, bisimila mun bɛ yen? Jeliba, ni bɛɛ y'i placé dans société la, a tɛ tiɲɛ. Wallahi. Aw ye faamaw, masakɛw, Kosɛbɛ. aw ni n'olu tun bɛna fili dugu in kɔnɔ. Wallahi. Aw de b'olu bilasira. Wallahi. Ko kɔɲɔ jeli ta man di, Kosɛbɛ. furu jeli ta man di. Kosɛbɛ. Bɛɛ n'i place de don. Wallahi. Ko n'i yɛrɛ kana ko an bɛna mariage furu siri. I k'i bisimila. Ayi, I de fɛnɛ bɛ ne dɔn ka tɛmɛ tɔw kan. N ko depuis ne ye don min, i bɛ sunɔgɔ la, i bɛ ka sigi o ballon na, n y'a dɔn k'e ye hɔrɔn ye. Voilà, merci. Wallahi. Merci Sidi. Awɔ. Voilà.
Kursuri sule ama boya ise made. Apenama. Apenama. D'accord. Wallahi. Jaji, Oui. koramane. No aya momme. Ni Amame. sera ka jiri be na fe na je. Eko ni na sumo ko rete du samara mo. Mais je vais du mon cas. Apenendo. D'accord. Non, t'inquiète, ça me courra ça dit. Horon kete. Anana. Wari tigini sanu tigiti. C'est ça. Mais jomina Ai, nyama mi sele bere weli. Yo wele ka ba. Awa ya ma. Ala de sige. Akai. Subhanallah. Cholet, mais cholet do. D'accord. Oh là là, waouh, tu es splendide. Ini sama saja. Yang bisa berwajib. Kenapa? Karena ada benar na dura frapo. Na ko pun ba ke dura fawo atasi. Kesele kari. Somo ko ka kene. Dema ya du. Imana. Ale. Sige. Alhamdulillah. Akai. On le kamera ji do on. Andi ji. Ai evene de Awo. Basi ke. Iya dah kamu balana. Dia horan dah. Akai sama ada balu I akai. oui, mais à toi, à faire mes éloges d'abord. Voilà. Alasa. Sige. Ni ne balon na ka soso fakala ni ka asafe. Ni ma do jabu flane. Demu de bin ni fitini ni be sugo balona. Ne ba do ngoni Merci. Voilà, merci. Ala kabe simani salamani jamani ala wai. Ma il a mertaram. Ada sana mina kan ada asisa. Mun soro nga ko ka tinne yele. Te kayele. Hey, Un beau sourire. Kayele. Oh là là. Tadi belum Oh, ici. Hein? Quand c'est beaucoup mieux qu'on a les femmes Ici ça. quand c'est Ibu dah. Alhamdulillah. Awo. Monsieur le maire. Kenapa saya ada dalam? Monsieur Jaje Samaseku. Oui. Akadi ka saturu nene kulubali ta Awo. furula wa. Mafé. Ibafe. Nini karo. Saturu nene kulubali. Oui. Akadi ka Monsieur Jaje Samaseku ta furula wa. Kojugu. D'accord. Monsieur Samaseku. Oui. E follow bi bolo nobla sebena. Ah bon? Ah C'est oui. pas limné. Portefeuille limné. Ah bon. Voilà, eba sien. Kasih. Adam kola. Kau ada mak kola. Ada sini tu. Yoro itu. Voilà, eba sien. Voilà, très bien. Voilà, merci. Ok. Donc eba sien. Ega ni bolo nobla la. Mana iko birige. Voilà, saturu nene ipse ka wuli ki jordoni. Wala bi bolo nobla la. Nana ka itu. Leva sini. Itu ya kan kasih ada. Boy sa akan marah jani nak akan buandala. Dia bawa lokasi lawa. Dia bawa. Asli deh. Dia mana sih lokasi lagi? Ego jumeni. Amat saja lokasi dah. Emma, ana ni sien tu na sana personne no sio na bolo sa. Itu apa lagi kalme. Ijo ngade ni apa? Kamu kau kakek ni. Bisi kan kare. Iya ki ulle te. Dia bawa fos terina. Lokasi dah. Lokasi dah. Saturu nene ni sien. Ayam tu akasi. Akasi. Ama kau lokasi dah. Akasi dia akasi. Ay, apa mati tu? Kau mesti. Utasi. Kalau mereka kagak utasi. Utasi. Monsieur le maire. Ah, muso bene. Il va déclarer mon là. Comme muso.
Comme il est un boulot noble, avec papier là, monsieur le maire, avec tout le respect et toutes les considérations que je vous dois, ni nous sommes pas des monstres, et petit des monstres d'autres n'aiment. Et blaguez ça. Non, j'en donne une idée.